Amérique ni Taiwan ka san kɛmɛ su mugan ni kelen na jagokɛlaw ka tɔnba bɛ ka lada jateminɛ n'o ye contrôle douanière kɔlɔsili nɔgɔya k'a ɲini ka sariya bɛɛ tali kɛ ɲɔgɔn na taabolo ɲɛ ani ka namarako kɛlɛli fɛɛrɛw tigɛ. A sɔnnen ko wasabulon fɛ arabadon a bɛ taa sisan Amérique jamana ka sanfɛ wasabulon la n'o ye Sénat ye. A bɛ fɔ ko a bɛna sɔn ka semantiya yɔrɔ min na. Chinois jamana y'a jira alamisadon ko nin wale nin bɛ Amérique jamana ka layidu tiɲɛ kosɛbɛ n'o ye ka jɛɲɔgɔnya dɔrɔn mara minnu tɛ foroba ye ni Taiwan ye. Pekin b'a kɛlɛ kosɛbɛ jamanaw fɛ ani minnu cɛ bɛ ciden juruya la k'u bolonɔ bila bɛnkan na ni yɛrɛmahɔrɔnya kumakan ye walima ni fanga ye ni Chinois jamana mara n'o ye Taiwan ye. Jamana kɔkan ko minisiri y'o fɔ a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min dira AFP ma. Minisiri y'a jira ko Amérique kan ka bɛnkan lafasali n'a boli dabila joona ka taamasiyɛn jugu ci dabila Taiwan yɛrɛmahɔrɔnya danfarajɛkulu ma. Washington ni Taiwan tɛ nin ciden juru jɛɲɔgɔnya foroba ye. Chinois jamana b'o min jate a ka jamana mara dɔ ye wa a y'a layidu ta ko a bɛna minɛ don fanga la ni a mago bɛ a la.